An filɛbaw ani an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma su ye, alamisa tile ale kɔni forila ka ban. Hakilinaw falenfalenni kɛnɛ, an bɛ ale kɛnɛ kan bi alamisadonya in na, juillet utukalo ale tile 6, san 2026. Maa bisimilata bɛ an bolo bi su in na, sabula an bɛna kuma DDR kan, maa minnu bɔra, olu ka ko bɛna kɛ cogo di? Nka yan'o cɛ, dugubila ka fisa laada wuli ye. Falaye ko minisiriw tilara u ka ɲɛfɔliw la jamanakuntigi ka san 5 baara la. Baarabila fɔli, premier ministre yɛrɛ y'o kɛ bi. Falaye a ka kuma la, an ye kumaba naani duuru ɲɔgɔnna ta. Fɔlɔ ye mun ye? Baara minnu kɛra ni olu ɲɛna, ni maliyɛnw ye wasa sɔrɔ o la. Abulayi ma nɔgɔ to kuma na. Falaye a ko yɔrɔ dɔ la fana ko jɔn ko Ala, maliyɛnw sigilen don ka gouvernement mɔgɔw kɔnɔ, nka gouvernement k'a bila a kunna k'a fɔ u bɛ baara min na, u bɛɛ lajɛlen bɛ baara kelen de la. Ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ta k'o sinsin, o ti ko ye. E bɛ ka min kɛ, o bɛ karisa ka yanfɛta in de dafa, o de ye gouvernement baara ye, ko bɛɛ lajɛlen ka o faamuya. A ko wolomasiri tabaw ka sira fɛ, jama ye faamuyaliba sɔrɔ, wa jama ye wasa sɔrɔ o la kosɛbɛ. Majɛ bɛ minnu yɔrɔ minnu fana na, a y'a jira fana k'a fɔ ko u kan ka wuli ka jɔ kɛ, k'u cɛ siri, k'u bolo di ɲɔgɔn ma, yaasa jamanadenw bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min. Kuranko bɛ o la. Falaye, min ye sirabakaw bɔ o la, maaninfinw yɛrɛ hakililatigɛ, faso bɛ ka taa ɲɛ, ko o b'o la. Nka ko tile 2 in na, baara minnu bɛ ka kɛ ani fɛn minnu bɛ ka sigi sen kan, an bɛ ka t'o fan fɛ dɔɔnin dɔɔnin, nka a ko man nɔgɔn. Abulaye ko an filɛ degun min kɔnɔ nin ye, ko san 30 degun don. Falaye, n'i nana k'a fɔ k'i b'i ko a fa o la, f'i ka kɛ hakilisigibaa ye, i ka kɛ faamuyabaa ye. A y'a sinsin min kan kosɛbɛ, a ko minisiriw tilalen k'u ka baara la, ale yɛrɛ ka ɲɛfɔli in kɔfɛ, maaw k'a bila u kunna k'a fɔ sa ko Mali kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma, malidenw kan ka ɲɔgɔn faamuya, ka ko to ɲɔgɔn ta la, ka jamana lajɛ, an bɛ se ka bɔ degun ninnu kɔnɔna na cogo min na. A ka fan dɔ fana fɛ, a ko ko Mali ni Alizeri k'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma, ko nka k'a bɛ kɛ bonya ani karamaw kɔnɔna na. Jamanakuntigi filaw ko olu ne y'an ka hymne national, a y'o da. Alizerikaw ta, a y'o fana da arabukan na. Han, a y'o da arabukan na ka tila k'o jalatigɛ tubabukan na, mɔgɔ bɛ se k'a faamuya cogo min. A kɔni ko sa ko Alizeri ko in, k'u y'a dɔn k'an ye maa ye, an fana taalanw ye mun ye, an bɛ sɔn min ma, an tɛ sɔn min ma, ko baara bɛna kɛ o bunakun kan don nataw kɔnɔna na. Ko wa ko min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in fana tun ye jamanaw cɛ siraɲɔgɔn sira de fala, n'a b'a fɔ ma ko diplomatie, o de kun mankan don. N'o tɛ, jamanadenw bɛ ɲɔgɔn bolo, olu bɛ taa ɲɔgɔn fɛ yen, olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, taa ni ka segin bɛna na sigi ka na u nɔkɔrɔw la. Wa min ye Alizeri yɛrɛ ye, ale y'a ko kunfɔlɔw daminɛ ka ban. Mali fana ye da yɛlɛ Falaye, baara ka se ka kɛ. Abulaye kɔni ko k'a b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ bi nin waati in na, an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma, yaasa degun minnu bɛ yen, an ka olu kunbɛn. Min ye gouvernement yɛrɛ maaw ye fana, u fana k'u cɛsiri k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen bɛ baara kelen de la, ɲɔgɔn dafa baara o de don. Falaye, n'an bɔra yen, Burukina ni Mali ka lakana ko ka CMC maaw, n'o ye chargeur ka tɔn ye, Baki Sima ka maaw, olu ko sa ko k'a lajɛ ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan, yaasa ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min. École karamɔgɔ minnu bɛ n'a fɔ ko licence bɛ olu bolo, Falaye, olu fana ka kɔnkɔrɔba filanan o baaraw daminɛ. Baara in kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ sa. Min ye lycée technique, Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya taara so min kɔnɔna na, lycée technique la, Falaye, u bɛ ka baara in kɛ o kɔnɔna na. Min ye maa wulikajɔ ni cɛsiri bɛ senna fana an ka jamana kɔnɔ sa, min ye biennale sportive ye, Falaye, ale dayɛlɛli ye sini ye. Ni Orange Mali ye miliyɔn 50 di, Falaye, min ye fofi maaw ye, olu ye matelas 1000 di. Ji saniya maaw, olu ye ji carton 3000 di, Falaye, ani sefa wari miliyɔn 3. Bi tile kɔnɔna na, Canal Plus ale ye miliyɔn 10 di. Commissariat la sécurité alimentaire, malo bɔrɔ 200, Falaye, k'an k'o dun, an t'an ta nɔfɛ, parce que an tɛna don internat la, an bɛ taa a lajɛ ka na de. Ko sini, minisiri ko sa ko min ye tulon ye, ko a bɛ daminɛ, a bɛ kɛ palais des sports la. O sa o hukumu kɔnɔna na bi, min ye fɔm Togola, i b'a dɔn nɔ, min ye Tumutu biennale fɛn kɛ, ɔhɔ, ale de fana ye bɛ ka nin sen na ta fana kɛ sini. Ko nɛgɛ kanɲɛ 15, premier ministre ale bɛna a dayɛlɛ. Minisiri fana ko sa ko tile 10 in kɔnɔna na, k'a daminɛ utukalo tile 7 la ka taa bila tile 16 la, Falaye, ko ɲɛnajɛw bɛna sigi yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na. Ziirindaw b'a la, min ye ɲɔgɔlɔnbɔw b'a la, dɔn ni tɛgɛrɛ, o fana bɛna sigi a kɛnɛw bɛɛ lajɛlen kan. Denmisɛnnin 1800, o de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tile 10 kɔnɔna na Bamakɔ. n'o ye biennale ye. CDM ale ye yirituru kɛ place CAN na Falaye, n'o o ye CAN 2002 min kɛra Mali la Falaye, kɛnɛ min sigilen don tɔgɔ la sigida naaninan kɔnɔna na. CDM, n'o ye Collectif pour la défense des militaires ye, olu y'o baara kɛ alamisa tɛmɛnen k'a jira maaw la sa k'a fɔ ko min ye CDM ye Falaye, a ka wulikajɔ barika bɛ ka bonya fana. Min ye siraba dilankow la, ale ni pavé ko, o baaraw bɛ sen na. Hakili la k'a fɔ an ka jelikuntigiw yɛrɛ wulila k'u jɔ o ko la. Kaba a kɛnɛ kɛnɛ ani maraba ani tiga Falaye, ko n'i b'a fɛ k'o sɔrɔ Bamakɔ dɔrɔn, Wɔlɔfɔbugukaw ka suguni ale ma gɛn, u b'a fɔ yɔrɔ ma ko Buguni, Buguni place n'a filɛ nin Jafarana kɔ donda la Falaye, ko n'i taara yen san kalo 12, kɛnɛkɛnɛ a bɛ sɔrɔ yen. O la sa, min ye samiya don, samiya tɛ o, fɛnw kɔni kɛnɛ da duman a bɛ sɔrɔ wa kamiyɔn caman de bɛ na wa. Nin waati in na fana, ko a sangawulilen don dɛ Falaye. Maa caman bɛ taa kaba kɛnɛ ta yen, tiga kɛnɛ bɛ taa ta yen, fɛn kɛnɛkɛnɛ olu caman baden o bɛ sɔrɔ ko in kɛnɛ kan yen nin waati in na. Ko u yɛrɛ tun y'a jira sa k'a fɔ k'a ko kɔni tun bɛ ka kɛ jigin ka yɛlɛ ye ka sababu kɛ tajiko ye, nka ko min ye tajiko bɛ ka nɔgɔya, baara a bɛ ka n'a daminɛ a daminɛ yɔrɔ kɔrɔ la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, farikolo ɲɛnajɛ bololantolanci, n'o ye basket ye, minnu si ma san 18 sɔrɔ, olu ka ɲɔgɔn lajɛ belebeleba o bɛ sen na. Mali ale doncogo ɲɛna tulon na kojugu Falaye. Marɔku, an ye 66, olu ka 45, an ye o kɛ olu la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, min ye Samala Sisoko n'a ka cɛdenw ye sa, olu kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ o kɛnɛ in kan yen, yaasa an ka denmisɛnw ka bɔko filanan bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Kuma la kumabaw su in na, nin y'o ye. Sɔɔni sisan, Abulayi, n k'a fɔ Elhaji Abulayi Fofana 120, Elhaji kuranin don dɛ Falaye, n k'ale tun bɛ VIP de la, hiji VIP, ale tun b'o de la. An b'a ladon sisan. Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma, ni o bɛ tali kɛ motow ani katakataninw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la, olu bolili k'a sɔrɔ bugunnatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la, ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation, kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan. O de la, minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka seginkow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna, Madame Danbele Madina Sisɔkɔ, a ko k'a bɛ wele bila moto senfilatigiw, sensabatigiw ani katakatanitigiw ma: aw minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunnatigɛ, ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation, o ma sigi a kan, aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen kan joona, yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunnatigɛ kɛ. O baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026. Yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ, minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma, ni a bɛ wele ko Direction générale des transports, ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na. Sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataninw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma, minnu bɛ ni u ma bugunnatigɛ fiyewu, olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la. Maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ, ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la, min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ. O fɛnɛ kɔfɛ, jamana ɲangili sariya, ni a bɛ wele ko code pénal la, o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka nin maaw makɔnɔ, ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na. Ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ, i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na, a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la. Minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna, a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman ani aw ka faso kanu na. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ Maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. I bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw, k'aw fo kokura ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye, utukalo ale tile 6 ye bi ye, san 2026. Mali ale kɔnɔna na, maa minnu bɛ yen n'o ye jɛkulu marifatigi ye, 680, 48, olu donna sɔrɔdasiw ka gwa kɔrɔ. U nana cogo di? Babu bɛna tali kɛ o la bi. An ka maa welelen, o ye Elhaji Abulayi Fofana, ni bɛɛ lajɛlen b'a wele 120 na. Chargé de mission don ministre Wage, n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wage, ale ka minisiriso la. Nin waati laban in na sa, maa minnu bɛ yen n'olu tun ye marifa ta an ka jamana kama, a dɔw olu sɔnna nin waati na ka marifa bila, maa 648. Jɛkulu marifatigiw an ka marabolow kɔnɔna na, olu y'a jira sa k'a fɔ ko olu bɛ taa DDRI la. DDRI baara in, ale dilen don maa min ma an ka jamana kɔnɔ nin waati in na, o ye minisiri min sigilen don bɛn ni kelenya, cɛfɔ ni kanbɛn kan an ka jamana fan 14 minisiriso maaw, olu de ye baara in bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don. A jirala sa k'a fɔ kalan kɔni sigira Sufurulayi-kaw fɛ yen, ale ni Tumutukaw fɛ yen. Min ye Dana Amasagu, o maa 87, o tun bɛ kun fɔlɔ in na. Donso minnu bɛ Segu mara la, olu ka maa 30 tun bɛ a la. Maa minnu bɛ yen n'olu tun ye marifa ta fulajɛkuluw tɔgɔ la sa ani fulaw tɔgɔ la, olu ka marifatilaw, olu fana ka maa 137, olu yera ko in na. Min ye Tumutu marabolo yɛrɛ dɔrɔn kɔnɔna na, maa 394, olu sɔnna ka marifa bila ka bɔ banbaanciwale ni walekɛbaaw ni mugucilaw olu bolo. Segu, Moti, Banjagara ani Tumutu maa kun fɔlɔ ninnu kɔni bɔra yen, baara bɛɛ lajɛlen banna. O la sa, mun y'a to nin sera ka kɛ? Ninnu sɔnna ka segin kun jumɛn na? Baara jumɛn nana n'o ye su in na? Min ye Abulayi Fofana ye, Elhaji, ani ale bɛna kuma nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan. A nana an ka kɛnɛ kɔnɔ, an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Elhaji 2026 VIP. Kassim, i yɛrɛ bɛ téléchargement la. N'Ala sɔnna, 27, an bɛ dugawu kɛ, Ala k'a nɔgɔya i ma. Amina yarabi. A ka kɛ VIP in yɛrɛ, o de lafiya ka bon. Kassim, hiji ye hiji ye. Ee cɛ, hiji ye hiji ye, nka aw tun bɛ yɔrɔ min, o ye hiji ye dɛ. Ben Kassim, n ko nin ye général Ismaël Wage sababu ye. O ka ɲi. An tɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'i yɛrɛ fana ta sababu bɔ. I b'a fɔ a ye ko VIP, sinon dɔ in dɔ kɔni, an ye kelen kɛ ka ban han. Mais n'i b'ale kɛrɛfɛ, ale ni min ka kan, ale bɛ min kɛ, ale b'o de kelen di a kɛrɛfɛ. O de n y'o mɛn a ka kow la minɛ. Ayi, ale tɛ diɲɛ fɛn foyi d'a yɛrɛ kelen ma. O de ka ɲi. Mɔgɔ ka ca, mais a ɲɔgɔn man ca. Ni maa wɛrɛ bɛ yen, o cɛ ka ɲi ko la kosɛbɛ. Ayiwa, su in na, an bɛ bisimila k'a fɔ ko i ɲaami kun kɛnɛ in kɔnɔna na. An ka ɲininkali fɔlɔ yɛrɛ ye min ye, o ye k'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ, maa minnu talen filɛ nin ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u bɛna don wolomasiri tabaw ka ko kan, minisiri min ye nin baara in kɛ, n'o ye aw ka minisiriso ye, aw yɛrɛ bolo, nin ko in kɛcogo, a bɛna mun kun jumɛn yɛrɛ bɛ nin ko in kɛli yɛrɛ la fɔlɔ? D'accord, n b'a daminɛ présentation na. An bɛ jɛ ka Ala fo, ka Ala barika da, Ala min sɔnna ka bi jira an na, k'an ka diɲɛnabɔ sababu fo, ka segin ka lamɛnbagaw ni lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo, anw ni aw minnu yɛrɛ fana bɛ yan, ka segin ka foli di aw yɛrɛ ma. Ne tɔgɔ ye Abudulayi Fofana, i yɛrɛ ɲuman Elhaji 2026 don. 26, Elhaji 2026 VIP invité de roi. Voilà, ne ye Abudulayi Fofana ye, n bɛ baara kɛ ministère de la réconciliation na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la MARNI, mission d'appui à la réconciliation nationale. Ne ye expert ye, an ɲɛsinnen don kosɛbɛ Bamakɔ yɛrɛ kow ma. O kow ɲɛmɔgɔya, olu kalifalen don ne la. Donc aw ni Bubu Mabel ninnu don quoi? Bon, Bubu bɛ AGRV la. Ah, ale bɛ AGRV de la. Voilà, avant, yanni ale ka taa AGRV la, ale tun bɛ Bamakɔ équipe régionale la. Maintenant, anw bɛ équipe nationale la, équipe régionale b'a yɛrɛ sɔrɔ anw bolo quoi. Maintenant, i ye kuma min fɔ, ni o ye maa dɔw ye marifa bila ka segin ka na a fɔ jamana marabagaw ye k'a ka d'u ye k'u k'u yɛrɛ sɔrɔ jamana finitigiya lakana baara la. Kassim, yɔrɔnin dɔ bɛ yen min mɔgɔ caman m'a faamu, fo an k'o fɔ mɔgɔw ye, mɔgɔw k'o faamu. Mɔgɔ minnu bɛ yen k'u recruter nin wagati, n'u sɔnna ka désarmer, n'u intégrer la, mɔgɔ jumɛnw de don? Mɔgɔw de don minnu tun kɛlen don ka jamana dɛmɛ ka marifa ta ka jugu kɛlɛ. A tɛ komi k'an taara rebelles deli u ka na ka marifa bila ka na, a tɛ komi an taara terroristes deli k'u nɛgɛ k'u ka marifa bila ka na. Mɔgɔw de ye fɛn dɔ ye ɲinɛ DDR nin na min ye mɔgɔ caman dabali ban. Fɔlɔ, u tun b'a ye DDR kun ɲɛsinnen don mɔgɔw de ma minnu bɛ nord la dɔrɔn. Nord région damadɔ bɛ yen, yen mɔgɔw de tun b'u yɛrɛ sɔrɔ DDR kɔnɔ. Mais ɲinɛ I y'a ye, DDR avancera ka na Mopti yera a kɔnɔ, ka na hali Segu y'a kɔnɔ, mais ni ani Bandiagara. Maintenant, n'i y'o y'a kɔnɔ, i kan k'i yɛrɛ ɲininka mun de y'a to ninnu yera DDR kɔnɔ. Wagati dɔ la, a gɛlɛyara, jamana finitigilakaw tun tɛ Mali yɔrɔ caman na. Duguden dɔw bɛ yen, olu y'a ɲini ka marifa ɲini, ka marifa sɔrɔ pour que ka se k'u ka dugu lakana. Bon, kɔnɔna la, an ka minisiri, ni o ye ministre d'État général de corps d'armée Ismaël Wagué, Ala ma hinɛ la ministre d'État Sadio Camara fɛnɛ la, u ni jamanakuntigiw farala ɲɔgɔn kan. Maintenant, DDR min filɛ, n'a kɛra nin ye 2025 DDR de ye. Nin DDR nin, an bɛ se k'a fɔ depuis jeudi wagati, an bɛ se k'a fɔ 2025 wagati, u y'a yira ko ka nin DDR nin ko k'a lancer. Maintenant, nin DDR nin lancement a kɛra le 20 novembre 2025, a lancement officiel kɛra. Maintenant, lancement officiel nin, région damadɔ bɛ yen, a bɛ olu de concerner. O ye Segu. Région bɛɛ tɛ quoi? Non, région bɛɛ tɛ. Segu, Mopti, Menaka, Kidal, Tombouctou, Gao, a bɛ olu de concerner ani Tawudeni. Bon, mɔgɔ 2000 o de ɲinina u ka recruter, mɔgɔ minnu bɛ yen n'u kɛlen bɛ ka marifa ta ka jamana lakana tigilamɔgɔw dɛmɛ k'u ka dugu lakana. O mɔgɔw de farala ɲɔgɔn kan, o dɔw de résultat bɔlen filɛ. Donc comme milices sa quoi. Voilà, i y'a faamu très bien. Bon, i kɔni b'a dɔn, n'i ye jateminɛ kɛ, donso terroriste ou bien donso rebelle, o ye man di. Mais n'i ye donsow ye nin na, automatiquement i b'a faamuya ko n bɛ k'a f'i ye cogo min na. Bon, hali i bɛ ka fila minnu fɔ, filaduguw la, filaw de bɛ yen. Bon, wagati min na a gɛlɛyara filadugu dɔw la, fila dɔw wulila ka marifa ta k'u ka dugu lakana, ka essayer ka terroriste kɛlɛ, parce que terroriste in tɛ siya ko ye, diinɛ ko tɛ. Mais ni mɔgɔw y'a ye a la, mɔgɔw k'a faamu, a tɛ komi ko terroriste de taara k'u don Mali armée la. O kɔnɔna la fɛnɛ, yɔrɔ dɔ bɛ yen min kan ka fɔ mɔgɔw ye, mɔgɔw k'o faamu. Fɔlɔ, DDR tun bɛ kɛ kɛcogo dɔ la, ɲinan ta in ma kɛ ten. O ye jumɛn ye? Mɔgɔw tun bɛ na DDR la ni catégorie saba de ye. Mɔgɔw tun bɛ na officier, mɔgɔw tun bɛ na sous-officier, mɔgɔw tun bɛ na homme de rang. Maintenant, n'i ye nin DDR lajɛ, nin DDR kɛra homme de rang ka DDR de ye. N bɛ k'a mɛn dɔn ko deuxième classe. Très bien. Maintenant, o de ye homme de rang ye, ka yira olu ma se sous-officier ma, kuma tɛ officier ma. Parce que n'i ye sɔrɔsiya lajɛ, wagati dɔ la, majɛ caman tun b'a kɔnɔ. Mɔgɔ dɔw tun bɛ wuli ka taa mɔgɔ dɔw tɔgɔ sɛbɛn ka sɔrɔ u ma deli ka hali marifa ci, ka sɔrɔ u t'a la ɲɛdɔn, u tun bɛ jala ta, u b'a d'u ma. Bon, n'i ye nin DDR baara lajɛ, mun de y'a ɲa? Janvier 2024, général Ismaël Wagué, wagati min na accord d'Alger datuguna, solution jumɛn bɛna kɛ, malidenw de bɛna Mali DDR kɛ, o kuma tun b'o kɔnɔna la. A y'a ɲini maliyɛnw bɛ se ka former cogo di DDR baara in na. U ye spécialiste wele école de maintien de la paix la k'a baara kɛ ni maa 2000 ka baara fana ye, n'olu ka appui ye, ni o ye CNDDR comité ɲɛmɔgɔ, o président, ni o ye général Kansa ye, ale ni CENI fɛnɛ ɲɛmɔgɔ, ni o ye général Fane ye. Olu ka baara de don. U sera ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan, ka se ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan, ka baara in lajɛ, a bɛ se ka kɛ 100% cogo di malidenw ta ye. Mun de bɔra ko in kɔnɔ n'a ɲɛna kojugu? N'e tɛ bɔ Segu, segukaw tɛna sɔn e ka bɔ fan wɛrɛ k'i bɛ n'i tɔgɔ sɛbɛn olu ka liste la, k'a sɔrɔ e tun tɛ ka Segu lakana, e tun tɛ ka Segu lakana tigilamɔgɔw dɛmɛ. Maintenant, mun de y'a ɲa Tombouctou? O cogoya kelen don. Mun de y'a ɲa Bandiagara? O cogoya kelen don. Mun de y'a ɲa Mopti? O cogoya kelen don. Parce que i b'a dɔn, tenitigiya ye baara dɔ ye, baara min n'a kan ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye, mɔgɔw k'a faamu. Bi, e fari yɔrɔ min bɛ yen n'a b'i ŋɛɲɛ, e de b'o dɔn, e de b'o si ye. Mais k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ ka wuli sɔgɔma, e ka bali k'o ye k'e b'i yɛrɛ sɔrɔ o ka mara kɔnɔ cogo la, cogo min ni e yɛrɛ m'a faamu, a tun bɛ kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya ye baara in kɔnɔ. Mɔgɔw k'a ye fɛnɛ, chiffre min bɛ yen n'o fɔra, nin ye dɔ ye, maa 2000, o de bɛna recruter comme deuxième classe. Ayiwa, i y'i da don min ye maa hakɛ ko la, 648, o min taara Dana Amasagu, mɔgɔ 87, min ye donso mɔgɔ 30, mɔgɔ 30, fila. Voilà, filaduguw la, minnu tun bɛ ka u ka dugu défend, mɔgɔ 137. Olu yɛrɛ, aw y'olu sugandi cogo di? Ni baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ni gouverneur ye région kɔnɔna la, parce que ni yɔrɔ fɛn fɛn filɛ nin ye k'a baara kɛra, gouverneur b'a bɛɛ la, gouverneur ka Ka fara u ka conseillers kan, ka fara u ka maires kan, ka fara dugutigiw kan, ka fara dugudenw kan. Jɔnniw bɛ nin dugu in kɔnɔ n'u kɛlen bɛ k'a ɲini jugu kana se ka dugu ninnu lasɔrɔ? Kasim, n bɛna mun f'i ye n'a bɛ n'i dabali ban? Le 25 avril min n'a kɛra, n'a tɛna bɔ an maliyɛnw kɔnɔ. Kasim, mɔgɔ dɔw tun bɛ camp kɔnɔ, o tun kantonnelen don, o tun kɛlen bɛ ka marifa ta u faso lakana, u ka dugu lakana. N'u ko an sɔnna, hali ni jala tɛ di anw ma, anw bɛ jamana tenue don pour que ka formalité tɔ rempli ka se ka jamana défend. Kasim, attaque kuma fɔra, dɔw y'a f'u ye camp kɔnɔ, u y'a mɛn mɛncogo dɔ la k'a fɔra ko Mali minɛla, k'a fɔra ko Bamakɔ minɛla. Kasim, ninnu dɔw y'u fara ɲɔgɔn kan k'u ɲɛsin u ka ɲɛmɔgɔw ma. Déjà anw désarmera, ka arme minɛ an na k'a bila k'an ka na formation kɛ, ko jamana binna. N'o fɔra, arme min n'a nana n'a ye, a tɛ to anw bolo k'an ka yɔrɔ bɛ bin. U y'u gɛlɛya u ka ɲɛmɔgɔw la. U ka ɲɛmɔgɔw k'u ma: anw tulo bɛ information min na, an t'a fɔ tiɲɛ don, an t'a fɔ nkalon don, mais an bɛ solution kɛ. An fana bɛ yɔrɔ min na, an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la pour que yan fana kana bin. Minnu bɛ camp kɔnɔ, u y'u rassembler ka fara kɛnɛmamɔgɔ tɔw kan, parce que bɛɛ ma don camp kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ. U y'u ka armes ta. Maa minnu bɛ yen, jugu minnu bɛ yen, n'u fana y'u ɲɛsin olu ma k'u b'a ɲini k'u ka yɔrɔ minɛ, k'u ka yɔrɔ ci, olu de fana sera k'o jugu ninnu neutraliser. K'a fɔ nin baara in yɔrɔ la, o foli kan ka di kosɛbɛ mɔgɔw ma minnu sɔnna k'u engager nin wagati deuxième classe ya ma pour que ka se ka jamana kunmabɔ. O kɛra yɔrɔ caman ka intervention. U y'u to formation na k'a demander. Minnu bɛ intervention na, u bɛ fara u kan. Déjà, yanni olu ka don formation na, olu tun bɛ k'o de kɛ. Olu b'u ka dugu sira surunninw dɔn, u b'u ka baaraw dɔn. Mɔgɔ minnu bɛ ka n'u kama, hali n'u y'u kasa mɛn, u b'a dɔn mɔgɔ sugu minnu don. U bɛ na ni système minnu ye, u bɛ se k'u décortiquer, k'u lakali, k'u neutraliser, ka sɔrɔ olu m'a dɔn k'u fana b'u kalama. Olu dɔw ko ko peut-être u y'a dɔn de k'anw bɛ camp kɔnɔ, ko ka sɔrɔ ka na. A ye temps d'an ma dɔrɔn, an ka baara kɛ. U ye temps d'u ma ka fara u kan, u farala an ka force kan. O yɔrɔ la, baara ɲɛna kosɛbɛ an ka DDR mɔgɔw bolo, k'u féliciter. Depuis u ma bɔ, an ye ɲɛ min y'u kun, an ye baara min y'u la, u bɛ fo kosɛbɛ, dante foli min na o yɔrɔ la. Ayiwa, i ye sugandili ko kuma fɔ. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko furancɛla fanga nana yɛlɛma don nin ko in na. Fɔlɔ, an tun bɛ DDR de mɛn, a kɛra DDRI ye. Maa minnu taara yɔrɔ kɔni, i ye 1000 ni kɔ fɔ. Tɔw bɛna don fɛn baara wɛrɛ jumɛn na n'o min tɛ marifa ci ye? Bon, i ɲɛ bɛ ninnu minnu na, n ye 2000 mun f'i ye, o de bɛ kɛ tenitigi ye. Maintenant, 1000 min bɛ yen, parce que en tout c'est 3000, parce que dialogue intermalien de y'a fɔ maliyɛnw ye, u ka hakilina min ta n'a kuma kɛra Mali kɔnɔ, k'a papier kɛ Mali kɔnɔ, a fɔra o de kɔnɔna la. O bɛ dépend min na, i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen, sɛnɛ de ka nɔgɔ a ma. I b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen, bagan mara ka nɔgɔ a ma. I b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen, tailleur ka nɔgɔ a ma. Marifa ci ye sa. Voilà. Maintenant, dɔw bɛ yen, dɛsɛ de y'a don marifa ci la. Voilà, i y'a faamu. Dɔw bɛ yen yɛrɛ, i b'a sɔrɔ marifa ci in kɔnɔ, a ye kuma dɔ mɛn, a ye ko dɔ ye, ko dɔ kɛra, a bɛ ko dɔ kalama, ale tɛ se ka to ko in kɔnɔ bilen. N'ale ma ɲa, ale bɛ marifa da, ale bɛ bɔ marifa ci kɔnɔ complètement. Bon, pour que o kana taa don hakilina wɛrɛ kɔnɔ, o kana taa fara jugu kan, ani o kana taa yɛrɛ ye cogoya wɛrɛ la. Kasim, fo an ka dɔn, ni mɔgɔ ye marifa kalan dɔrɔn, a tigi kɛra danger de ye yɔrɔ dɔ la société ma. Ni mɔgɔ ye marifa dɔn k'a kalan yɔrɔ dɔ la, a kɛra danger de ye société ma. Donc an ka an bɛ mini min don a la, o b'a mɔgɔ ɲɛ. Non, n bɛ fɛ ka yɔrɔ mun f'i ye, mɔgɔ o mɔgɔ ni a ye marifa ci kalan, ka marifa kalan, ka marifa baara kalan, faut que an k'a fɔ souvent, a dɔw kana minimiser cogo dɔ la k'u bila kɛrɛfɛ. U kana dimi. Voilà, parce que n'olu dɔw tora ka minimiser cogo dɔ la k'u bila kɛrɛfɛ, ni jateminɛ ma bonya o kan, n'u ye marifa sɔrɔ, u bɛ tiɲɛni kɛ. Bi jamana ka laɲini ye mun ye? Mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a faamu ko marifa b'i bolo, i bɛ k'i ka faso défend, marifa minnu bɛ yen k'i bɛ ka kɛlɛ kɛ, i bɛ ka se ka jugu kɛlɛ n'a ye, i gɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔw la n'a ye, mun bɛ se ka kɛ pour que i bɛ intégrer? Mɔgɔw k'a dɔn, ministère damadɔ de ye baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ministère kelen tɛ. MDAC, n'o ye ministère de la défense ye, ka fara MRPCN kan, n'o ye ministère de la réconciliation ye, ka fara département wɛrɛw kan minnu ye enrôlement kɛ ka se k'u don système kɔnɔ, ka tila tuguni ka fara ministère wɛrɛw kan minnu ka baara ye ka maramafɛnw ladaru, k'u lasago, ka se k'u minɛ ka ɲa pour que ko kana bɔ, ni o ye ministère de la sécurité ye, ni u ka yɔrɔ ye prolification ye. Ayiwa, sanfɛ, an b'a dɔn k'a fɔ min ye sɔrɔdasiya kalan ye, ale jatew ka gɛlɛn kosɛbɛ. Maa min tun bɛ yen, n'u tun bɛ marifa ci a yɛrɛ ye kelen, a tun bɛ jɛkulu marifacilaw ka kulu kɔnɔna walima k'a ka sigida lakana, olu bɛ se ka don cogo di wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔ, k'olu ka sɔrɔdasi taabolo faamu, u ka sɔrɔdasiya yɛrɛ taalen don tabiya minnu kan, k'olu faamu? Kasim, ye formation min kɛ, a accéléré la ka se ka temps dɔ kɛ ka sɔrɔdasiya don u kun na. Sɔrɔdasiya kɔnɔ, fɛn damadɔ de bɛ yen minnu kan ka bonya. O fɛn damadɔ minnu bɛ yen n'u kan ka bonya, a daminɛla o la, u y'olu kɛ ka se ka olu dɔn, wa u y'olu bonya. Jamana min bɛ yen n'a b'i bolo, n'i ka jamana ye kelen ye, parce que mɔgɔ tɛ kɛ jamana fila armée ye quoi, i bɛ kɛ jamana kelen de armée ye. U y'olu fana kalan k'olu dɔn, parce que wagati min na olu bɛ marifa ci k'u ka duguw lakana, olu tun bɛ ka secteur kelen de lakana, u tun bɛ ka yɔrɔ fitinin de lakana. K'a charger, k'a décharger, u b'o dɔn. Arme na, ka tir kɛ, u b'o dɔn. Mais ka replier, ka expérience sɔrɔ, ka se ka baaraw kɛ, u y'o bɛɛ kalan nin baara in kɔnɔna la. Parce que sɔrɔdasiya kɔnɔ, wagati dɔ la, aw bɛ sigi pan kan, hali n'i ma kalan, kɛcogo bɛ kɛcogo la, yecogo bɛ yecogo la, fɔcogo bɛ fɔcogo la, o bɛ yira i la, i bɛ se k'olu baaraw dɔn. Bon, n'i kalanna fɛnɛ, olu fana n'a a sira dɔw don, u b'olu fana yira i la o kɛcogo la. Mais o ni dɔ in fana tɛ ɲɔgɔn bali, i tɛ pan dɔ in kunna. Après, n'aw tilala nin bɛɛ la, aw bɛ taa terrain de kan. Maintenant, simulation bɛ kɛ, formation bɛ kɛ. Formation physique kɔni, bɛɛ b'olu kalama, bɛɛ ye sɔrɔdasiw ye, boliw ni pompew ni flexion ni fɛn caman na, ani siɲɛnɛ ni a kulew n'a fɛnw. Maintenant, sɔrɔdasiya tɛ se ka kɛ k'i bɛ pan o baara ninnu kunna. Maintenant, fo i k'a dɔn ninnu ye. O folokodoli min da anw kan, ninnu fana y'o ɲɔgɔnna kɛ. Ayi, mais mɔgɔ tɛ yen min bɛ kisi o yɔrɔ ma o. Mais Kassim, an t'a dɔn ne ye commandant de ye, ne ye capitaine de ye, sinon e ka folokodoli wagati. Anw ka maître ye Dawudu de ye, ale tun bɛ taa n'anw ye Tienfala de ka taa k'an to yen, i bɛ taa EMIA kɔnɔ i yɛrɛ ye. N m'a faamuya, général Dawudu. Est ce que instructeur bɛ yen min ka min min bɛ min min Dawudu ɲɔgɔnna ka dɔgɔ dɛ. Ko tɛ o. O tuma e bolila ka bɔ général Dawudu bolo. Non, Kassim. A ɲininka kɛ. Ayi, mais a ka ɲi, tile 2 in na, n bɛna fɔ a ye n k'i bɛ yan. O la, a b'i kunbɛn escalier la, a bɛ direct kɛ n'i ye. Ale bɛna aw bila Tienfala ka exercice kɛ, k'aw yɛrɛ ka segin, aw ka segin EMIA kɔnɔ aw nɔ na. Mais i b'a dɔn. 5 heures du matin, a bɛ taa ji suru a kan. Ka tila k'aw kɔnɔ. Cɛ tun tɛ boli a ye koyi. Bon, ni de fana ye baara in kɛcogo ye, parce que i b'a dɔn ko mɔgɔ o mɔgɔ filɛ nin ye sisan. Kana filɛ tan dɛ. Ee, cɛ duman don dɛ. Mais n ko ninnu bɛɛ ye champion de ye. Voilà. U ka catégorie la, u bɛɛ ye champion de ye. N'i ye ninnu kɛ. Ni Dawudu y'i sɔrɔ don o don pompe la, i tɛ pompe k'a kɔ o. Aa, o tuma ne ye min faamu sisan, an bɛna fɔ de sisan, e ni Dawudu fila pompe. Ee, ayi. Ayi, mais ne sɔnnen don, i b'a dɔn, i bɛ dɔɔnin kɛ. Non, ayi, bi. Ou bien bi tɛ forme na. Non, ne yɛrɛ bɛ se k'ale battre bi. Ayi, n m'a faamu. Ee, n fana b'a ka fiɲɛ dɔw dɔn koyi. Mais attends, général Daoud, ne ka pompe kɛ, e bɛ général. Ne b'a dan bi, an bɛ yɔrɔ min na. Kasimu, i b'i kɔlɔsi o la, i ka mobili tɛ boli, i ka moto tɛ boli, i ka da tɛ yɛlɛ. Parce que n bɛ mun f'i ye, polisiw bɛ victoire ta i kan. I b'a f'i ye k'e sɔnna ka Daoud ci. Polisiw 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 b'an to ɲɔgɔn na, u t'u sɛgɛn, u sen don a la. Polisiw. Ee, u tɛ sɔn. Instructeur ɲɛnamaba de fili kɔrɔ ta. Bon, i bɛ ka kuma min yɛrɛ fɔ, n'i ko instructeur ɲɛnama ye général Daoud ye. Ala ma hinɛ la général Sadio la. Ouais. Ouais, Sadio fana. Ee, il paraît que ko wagati min na a bɛ yen. Ale fana ma nɔgɔn dɛ. Awɔ, ko denmisɛnnin tun b'u dalen to sunɔgɔ la Prytanée kɔnɔ ko ka sogo Sadio la. U bɛ sugu ale la dɛ, u bɛ sugu a la dɛ. Mais tout ça la, nin ka ɲi, parce que ninnu ye wagati minnu ye, a fila tɛ sɔrɔ. Nka a tɛ sɔrɔ dɛ. A fila tɛ sɔrɔ. Donc sisan, an bɛ fɛ k'a dɔn. DDR in yɛrɛ nana cogo di dialogue international la, n'a laɲinina ko k'a kɛ, a laɲini kɛra kun jumɛn kama, a sinsinnen don fɛn belebeleba jumɛn kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la? Bon, ne y'o fɔ n ka intervention kɔnɔ, mais n bɛ segin a kan dɔɔni. Tu sais, hadamaden. Parce que nin yɔrɔ de nafa ka bon, anw bɛ DDR de dɔn, dialogue de y'a kɛ DDRI ye, o nana cogo di, o laɲini ye mun ye, o ko ko ka mun ni mun ni mun kɛ? Kassim, hadamadenw bɛ yɔrɔ min na, yen baara ka nɔgɔ yen mɔgɔw de bolo quoi. Ni i ye système kɔrɔ lajɛ, n'a tun fɔra ko DDR, i b'a ye mɔgɔ dɔw tun bɛ wolosɛbɛn dilan k'u yɛrɛ kɛ Gawoka ye, dɔw bɛ carte d'identité dilan k'u yɛrɛ kɛ Tombouctou ye, u tun bɛ karitiw dilan, voilà, aw tun bɛ karitiw dilan ka di ɲɔgɔn ma Bamakɔ yan, ka ɲɔgɔn bloquer, an y'o kɛ ka tɛmɛ dɛ, voilà, ka papiers k'u yɛrɛ la. A kana olu dɔw di vérificateur ma dɔrɔn. Ayi, bon, problème yɛrɛ ye min ye, comme jamana in bɛ yɔrɔ min na sisan, ko foyi de tɛ yen min bɛna to yen. Jumɛn in ko la ta? Kassim, aw tun bɛ carte minnu di mɔgɔw ma. O tɛna na vérifier tuguni sa. Ayi Kassim, an t'a vérifier sa, mais nin ko in bɛ yɔrɔ min na. Ma olu tigiw fana ma, olu fana ma taa, olu ma, u ma taa, ma taa yɔrɔ jan, n k'a bɛɛ bɔra a la tuguni, u bɛ tila k'u bɛɛ bɔ a la. Ayi, i tɛ se ka don yɛrɛ. Kassim, i b'a dɔn ko don dɔ la de sɔgɔma, général Wagué de wulila ka bɔ sunɔgɔ la dɔrɔn. Ko bon, ko malidenw dɔrɔn de bɛ se ka Mali DDR baara kɛ bɔ. O ye tiɲɛ ye. A y'a ka structure bɛɛ wele, u lasigi département na, ko bon, n'an ye mɔgɔ dɔw dabɔ an ka kuma la, an yɛrɛ de bɛna baara kɛ. Bon, sisan minnu bɛ n'u désarmer, ani minnu bɛna cantonner, ani minnu bɛna intégrer, ani minnu yɛrɛ fana bɛ yen k'olu tɛ se ka don a kɔnɔ, an ka baara kɛ. Jɔnniw bɛ se k'a kalan kɛ? A kɛbagaw bɛ yan, maliyɛnw de don. A kɛyɔrɔ bɛ yan, o ye Mali ye. Kassim, Nin baara daminɛla ka nin baara in kɛ ka tila ka taa pratique la, mais il faut comprendre que n bɛ mun f'i ye, i b'a fɔ minnu ye nin ko in formation kɛ ko Samakɔ ma diya dɛ. A ye code fɔ quoi, a fɔ ko Samakɔ ma diya dɛ. Dɔw b'aw fɛ yen ko Adama ni y'o ye ɲɔgɔn ye, n b'a ɲininka n ko Samakɔ ja, n kun bɛ to k'a ye Samakɔ sira la kuma caman. A b'a ka taa kalan in de la. Ayi, n bɛ mun f'i ye, n bɛ mun f'i ye, général Wage fɛ yen, mɔgɔ tɛ mɔgɔ bila dɛ. N'i bɛ min dɔn, i b'a dɔn, n'i tɛ min dɔn fana, i t'a dɔn. N bɛ mun f'i ye, bɛɛ cɛra ka taa EMP la, école de maintien de la paix, a classe kɔnɔta bannen kɔfɛ, awɔ, an ka taa kɛnɛkan ta la. U nana ni dɔw ye, olu ye maa murutilenw ye, ko ka se k'olu la convaincre fɔlɔ pour que k'u ka arme di, u ka sɔn ka don camp kɔnɔ. N'u nana, u ka cantonner. Maintenant, yan ye cuisine ye, tobilikɛyɔrɔ, yan ye u ka repos kɛyɔrɔ ye, yan ye ɲɛgɛn ye, yan ye u ka hangar kɔrɔla ye, yan ye nin ye, yan ye infirmerie ye. Nin bɛɛ labɛnna, nin bɛɛ labɛnna. Ja tubabu dɔw tun bɛ k'an bila ko nin tɛ jinɛko ye yɛrɛ. Kasim, an taara nin formation kɛ ka nin baaraw kɛ. Nin baara ninnu kɛlen bannen kɔfɛ, an yɛrɛ nana dɔn ko bloc tɛ guerre la. Kasim, ko wagati dɔ la, dɔw tun bɛ ka ji k'u ka samara kɔnɔ tellement i b'i jɔ i sen ka sɔgɔma, aa, i bɛ ka essayer ka dɔw la convaincre k'a ɲɛf'u ye. Problème yɛrɛ ye min ye, marifa b'u bolo, u bɛ k'a ci. Olu kɔni y'a sɔrɔ sira dɔ fɛ. Mɔgɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ, olu donna ko in na, u diminen, u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ bɔ a la cogo min na. Dɔw yɛrɛ fana bɛ, a b'u kunna, n'olu bɔra a la, est ce que olu tɛ sa de wa? I bɛ nin bɛɛ la convaincre k'a yir'u la jamana ka intérêt ye jumɛn ye, marifa min b'a bolo, kɔlɔlɔ min bɛ se ka bɔ a la ka ɲɛsin ale yɛrɛ ma. An nana ka na nin baara ninnu bɛɛ kɛ. Ala ni général Wage sababu, ka nin formation kɛ k'a ɲɛdɔn, ka ni mɔgɔ ninnu désarmer pratique la yen, ka tila ka taa terrain kan, ka tila ka t'o désarmement kelen kɛ o cogoya kelen na. A baara ɲɛna dɛ. Mais INP mɔgɔw, vraiment, u bɛ fo kosɛbɛ, n'u ka professeur baw, n'u ka docteur baw ye, an'u ka officier supérieur baw. U ye nin baara kɛ, faille foyi ma y'a la, baara ɲɛna kosɛbɛ. Ayiwa, bɛɛ ni kelenya ɲinini sira don. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jɛkulu mɔgɔ minnu bɛ yɛrɛ fɔ sisan, u tun ye marifa ta, dɔw bɛɛ n'i ka marifa ta kun don. Olu donnen an ka gun kɔnɔna na ka na bila wolomasiri tabaw ka yamaruya kɔnɔna na, yalama u bɛna sɔn ka to o kulu kɔnɔ ka baara kɛ ni o tabiyaw n'o taabolo n'o faamuya cogo ye wa? Kasim. Parce que commandement fana ye ko wɛrɛ ye dɛ. Non, n bɛna mun f'i ye, ni jala tɛ blague camp kɔnɔ dɛ. Ayi, ni réglage ninnu banna déjà, an bɛ se k'a fɔ ninnu fɛsɛfɛsɛra. A fɛsɛfɛsɛra de ka sɔrɔ k'a bɔ k'a da kɛnɛ kan, k'a fɔ ko ninnu sɔnna, ninnu ɲana, ninnu filɛ. Tagalen ɲɛfɛ, aw bɛn'a ye. N y'a f'i ye n ko ninnu y'u to camp kɔnɔ ka yamaruya ɲini u ka ɲɛmɔgɔw fɛ, parce que u b'a dɔn sɔrɔdasiya kɔnɔ, fɛn foyi tɛ yen n'i m'a yamaruya ɲini ka kɛ, n'i m'a yamaruya ɲini ka ɲɛmɔgɔw fɛ. Olu y'o daminɛ depuis olu bɛ camp kɔnɔ. Bon, u y'o baara minnu kɛ, a ye an jigi fa kosɛbɛ, k'a jira ko n'Ala sɔnna, u bɛna continuer o cogoya kelen na pour que ka se ka jamana lakana baara sabati. Hali n'o y'a sɔrɔ fan min b'aw bolo, o ye marifabila ye, ɲɔgɔn faamuya ni fɛnw ye, u b'u ta k'u di sɔrɔdasiw ma, olu de bɛ kalan k'u kunna. Nin bɛna yɛlɛma jumɛn don sɔrɔdasiw ka baara la, lakanako ta nasira la, ninnu mɔgɔ minnu sɔrɔlen filɛ nin ye? Mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ min na, olu b'u ka dugu dɔn, u b'u ka dugu sira surunnin dɔn, min bɛ sɔn min ma, min tɛ sɔn min ma, u b'a dɔn. N'u sera ka sɔrɔdasiw dɛmɛ o baara la, o kɛnɛ kan, a bɛ kɛ sababu ye dɔ bɛ bɔ binkannikɛ walew la ka ɲɛsin dugu ninnu ma. Donc n'i y'a faamuya sisan, c'est que mɔgɔ minnu yɛrɛ tun bɛ yen, c'est comme ça anw kun jɛra n'a ye k'a fɔ k'an bɛ Jani lakana. Aw nana k'anw yira anw na k'a fɔ ko a bɛ se ka lakana in kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ, nka n'aw bɛ fanga ka bolo kan, o nafa ka bon ni nin fana ye, parce que fanga ka baara don. A ye na an ka aw kalan, an ka tila ka aw bila aw ka se ka lakana baara kɛ. O baara kelen na. Mais aw ni wolomasiri tabaw de b'a kɛ, o fana n'a sariya de don. O de y'a kɛcogo yɛrɛ ye, parce que mɔgɔ caman bɛ yen, f'u k'o yɔrɔ de faamu. Donc o de la i y'a fɔ i ka kuma daminɛ na k'a fɔ ko nin ni tɔw tɛ kelen ye quoi. Non, nin ni DDR tɔw tɛ kelen ye. Parce que nin tɛ komi mɔgɔ minnu tun murutilen yɛrɛ don jamana ma pewu. Ayi. Nin ye ninnu tun bɛ k'u ka sigidaw lakana baara de kɛ, u yɛrɛ de sɔnna sisan ka don sɔrɔdasiw ka kulu kɔnɔ. Kasi, mɔgɔw bɛ fɛn dɔw ye, i bɛna bɔ ɲɔgɔn na bi dɔɔni, mɔgɔ caman k'a faamu. Fɔlɔ, rebelle de tun bɛ yen. O rebelle ninnu ka laɲini tun ye jumɛn ye? Anw ka dugu ma hɛrɛ dɔ sɔrɔ, anw bɛ fɛ an ka dugu ka tigɛ ka d'an ma. U ka laɲini dɔ tun ye jumɛn ye? Anw bonyalen tɛ, an ka dugu ka tigɛ ka d'an ma. O y'a sɔrɔ u ka ɲɛmɔgɔ damadɔw tun bɛ yen minnu tun kɛlen bɛ k'u bugu ka hɛrɛw kan, ka sɔrɔ agence dɔ sigira Mali ɲɛmɔgɔw fɛ pour que ka se k'u ka nord développer. Mais nordiste caman bɛ yɛrɛ, u ma deli k'u information yɛrɛ mɛn, u tun t'o kalama. O agence musaka ninnu caman bɛ yen. Olu ka o nord ɲɛmɔgɔ ninnu, u ka o rebelle ɲɛmɔgɔ ninnu, u tun kɛlen bɛ k'u bugu kan ka duguden dɔw don a kɛlɛ kɔnɔ. Bon, n'i y'a lajɛ, nin minnu bɛ yen n'a kun dogolen don o la, n'a dɔw y'a dɔn, olu caman yɛrɛ bɛ yen, olu ko k'olu tɛ don rébellion na bilen. Olu ko k'olu tɛna rébellion kɛ ka sa bilen nin cogoya la. O wagati, an tun b'a fɔ olu ma rebelle, minnu b'a fɔ k'an ka dugu ka tigɛ ka d'an ma, an ka kɛ dugu dɔ tigi ye. Maintenant, terrorisme ya in nana don o ko in kɔfɛ de. Olu ka baara ye mun ye? An bɛ se k'a fɔ u nana ni hakilina min maliyɛn tun t'a dɔn. N'i ye jamana in lajɛ, diinɛ bɛ yan, diinɛ dɔnnen don yan, diinɛ bɔnɔyalen don yan. Olu nana k'a fɔ ko diinɛ tɛ yan, k'olu nana diinɛ ko. Bon, n'i ye 2012 lajɛ, u nana jigin wagati dɔ la Tombouctou, ka taa kaburu dɔw ci, ka taa fɛn dɔw tiɲɛ. Mais a dɔw bɛ yen, u ye misiri ye, u ko non, ko nin tun ma fɔ olu ye, k'olu tun b'a faamu k'a fɔra olu yɛrɛ ye ko misiri tɛ yen. Mais faut que mɔgɔw ka fɛn dɔ de fɛnɛ faamu, fɛn min bɛ yen n'a tununnen don mɔgɔw la kosɛbɛ, ka sɔrɔ a bɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ, a tununnen don mɔgɔw la. O ye jumɛn ye? N'i ye Mali so lajɛ, ka Mali taamasere lajɛ, a bɛ fɔ fɛn ma ko Mali. Caman b'a fɔ ko drapeau vert, jaune, rouge. O ye tiɲɛ, o ye couleur ye. Mais so, o ye jumɛn ye? Nin de ye jamana so ye. Kasim, nin de ye jamana so ye. Nin ye jumɛn de ye? Kalakisɛ. Maintenant, nin ye kalakisɛ ye, nin ye tile ye, nin ye misiri de ye. Jɛnɛ misiri. Maintenant, mɔgɔ caman bɛ yen minnu tununnen don, u t'a kalama ko Mali yɛrɛ taamasere yɛrɛ sigilen don ni misiri ye. Misiri de lakana cogo filɛ. Jɛnɛ misiri. Ni duga ye, ni tile ye, ni kalakisɛ ye, un peuple, un but, une foi, République du Mali. Mais jɔn bɛ se k'a fɔ ko Mali bonya, ko silamɛya bonyalen tɛ Mali bolo, o bɛ maliyɛnw bolo? Bon, ni min dugulen don mɔgɔw la, fo mɔgɔw ka nin faamu. Caman bɛ yen minnu k'u nana ko diinɛ tɛ yan, k'olu nana ni diinɛ ye. Mais u kɛlen ka seli yɔrɔ ye, ka mɔgɔw ye seli la, ka kuranɛ kalankan mɛn, ka kuranɛ ye mɔgɔw bolo, olu caman y'u retiré. Maintenant, olu caman y'u retiré, bandiw de tilala ka na olu ka yɛrɛlɛ ta, terroristew fana nana olu ka yɛrɛlɛ ta. Maintenant, n'i y'a lajɛ, o de kamanagan bɛ bi kosɛbɛ malidenw kan Mali kɔnɔ. Kasim, yɔrɔ caman bɛ yen, u b'a fɔ ko terroristew bɛ yen, ko rebelles bɛ yen, ko bandiya, ko djihadistew bɛ yen. Kasim, bandit armé de ka ca yen, minnu bɛ bi adamadenw kan k'u bolofɛnw taraki u bolo. Il faut que rebelles ka dɔn ko u ka rébellion kɔnɔ, u nana ni tɔɲɔ ye ka ɲɛsin jamana ma. Il faut que djihadistew ka dɔn, u ka djihadisme kɔnɔ, u nana ni tɔɲɔ ye ka ɲɛsin jamana ma. Il faut que bandit armé k'a dɔn, u ka banditisme kɔnɔ, u nana ni tɔɲɔ ye ka ɲɛsin jamana ma. Maintenant, nin ko in bɛ yɔrɔ min na, an ka ɲɛfɔli kɛ, u k'a faamu. Mali problème, diinɛ ko tɛ, siya ko tɛ. Mun de don? Main invisible dɔ de bɛ yen. An tɛ Ala deli u ka se an na. Depuis don min na Mali ko k'a bɛ k'a yɛrɛ ye, malidenw ko k'u bɛ k'u yɛrɛ ye, minnu da bɔra a la ani minnu tun bɛ k'a ɲini, n'olu m'a sɔrɔ, olu caman tilala tuguni ka taa fara nin kɛlɛ nin kɛbaga dɔw kan. Kasim, n'i ye Mali de ninnu kelen kelen fɛn fɛn ma bi, a tɛ ɲɛ, a tɔ bɛɛ bɛ tiɲɛ. Wa i tɛ se ka ninnu si wele tugun k'u fara ɲɔgɔn kan k'u kana jɛ ka Mali minɛ, k'u b'a dilan, k'u bɛ bɛn a la. Maintenant, mun de y'an ka sɔrɔ ye? An ka laɲini ye mun ye? K'a f'u ye, n'u ye malidenw ye, u ka sabali, u ka Ala lajɛ, u ka Mali lajɛ. Kasim, san o san, bɛɛ kɔni b'a dɔn, jamanakuntigi kɔni, mɔgɔw b'a ye seli la, mɔgɔ tɛna se k'a fɔ k'olu tɛ silamɛ ye. Kasim, bɛɛ kɔni b'a dɔn, san o san, an ka jamana autorités, komi ne ye chance sɔrɔ ka taa Makan ni général Wage sababu ye, ɔ o bɛ se ka mɔgɔ caman bila ka taa Makan san o san nin cogo la. Mais ne ko, minnu b'a la ko an ka nin autorité ninnu tɛ silamɛ, ko Mali tɛ silamɛ jamana ye, minnu bɛ ka nin kɛ, u ye misiri joli jɔ? Kasim, u ye madarasa joli jɔ? Kasim, u ye mɔgɔ joli lahiji? Kasim, u ye mun kɛ ka ɲɛsin adamadenw ka ɲɛtaga ma? Olu yɛrɛ dɔw bɛ na taa, dɔw bɛ fɛn min na, mɔgɔw k'a lajɛ toujours, u k'a ɲɛf'u ye. Don dɔ la, denmisɛnnin ko dɛsɛ kana jamana in sɔrɔ, parce que u kɛlen bɛ ka maa minnu hakili yɛlɛma ka don ni terrorisme baara la, ka don ni djihadisiya baara la, a caman bɛ yen, u t'a dɔn yɛrɛ u bɛ fɛn min na. An kɔni ka laɲini ye min ye, Ala ka sababu ɲuman d'a ma, jamana ka kisi. Mais a tɛ ɲɛ kuma dɔ la n'an yɛrɛ fana ma sensibilisation bonya. An bɛ guerre la, guerre senba dɔ bɛ yen, a jɔyɔrɔba dɔ bɛ yen, o ye communication ye. Vraiment, an k'a lajɛ toujours, an k'an ka communication valoriser. Ayiwa. Min bɛ kan min mɛn, an k'o fɔ o la pour que u k'o faamu, u ka bɔ tiɲɛni kɔnɔ. An filɛbaw ni an lamɛnbaaw, k'a fɔ aw ye sa ko bi su in na, an ni Elhaj Abulayi Fofana sanfɛ, an n'ale de bɛ ɲɔgɔn bolo, minisiri Wage, o ka baarakɛyɔrɔ la. Ale bɛ baara kɛ mardi o kɔnɔna na ye, n'o ye a ka bolofara dɔ ye. Sanfɛ, nin ye kun fɔlɔ ye. A tɔw bɛna na wagati jumɛn? U bɛna kɛ cogo di? Mɔgɔ joli bɛna sɔrɔ? Mɔgɔ joli sigilen don ka kɔnɔli kɛ? A n'a bɛna kɛ wagati jumɛn kɔnɔna na? Parce que an bɛ position min na, an bɛ se ka communication dɔ kɛ, mais an tɛ se ka communication bɛɛ kɛ. Mais mɔgɔw kɔni k'u sigi, ni Ala ma baasi kɛ, 1000 ani kɔ, an bɛna bɔ, an bɛna olu fana ka sortie expliquer. Min bɔra o kɔnɔ, an bɛna o fɔ jama ye. O fana bɛna kɛ don nataw la? O fana bɛna kɛ don nataw la. Ayiwa, minnu bɛ yen ni i yɛrɛ da sera a ma, ni olu ye maa kana gɛlɛnw ye, est ce que olu sen bɛna ye nin ko in na? Bon, o autorités ka vision na, u ye min fɔ an ye, an ɲɛ bɛ min na, tant que i ma na k'i bɛ Mali de fɛ, tant que i tɛ ka Mali défend, i lamɛn man di. Ɔ 3000, sɛnɛkɛlaw bɛna y'a la wa? Mɔnikɛlaw bɛna y'a la wa? Jagokɛlaw bɛna y'a la wa? Minnu b'a fɛ ka baara bolo wɛrɛ kɛ, olu ta bɛna boloda cogo di? Olu ka kalan bɛna kɛ cogo di? Bon, n'i ko k'i bɛ sɛnɛ fɛ, i bɛ fɛ ka sɛnɛ kɛ, yɔrɔ bɛ yan minnu ye sɛnɛ kalan kɛ mɔgɔw kun, minnu bɛ sɛnɛ kalan kɛ mɔgɔw kun. Ne musaka bɛ don yɔrɔ la ka d'i ma, ka musaka d'i ma ka sɛnɛ kɛ, faut que i ka o sɛnɛ kalan kɛ pour que i ka musaka kana tiɲɛ i bolo k'a daminɛ zéro zéro la kura ye. Bon, n'i ko fana ko finikala de ka di i ye. A b'a wari ta k'a d'a ma? Non, a bɛ dépend a kɛcogo la, parce que a dɔw la, yɔrɔ bɛ d'i ma ka wari d'i ma, mais a dɔw la fana, i b'a sɔrɔ déjà yɔrɔ bɛ dɔw bolo déjà. Maintenant, nin bɛɛ de bɛ lajɛ. Nin fɛn foyi de tɛ yen min tun bɛ kɛ comme système kɔrɔ, ko n wulila ka mankan ci, ou bien ko n ye ko dɔ kɛ, ou bien ko fɛn cogo la, ko wari bɛ d'i ma cogo la. Wa mɔgɔ si de tɛ se k'a wari kun Kassim n'a tigiw tɛ. I ɲɛfɔ. Non, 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 i tɛ se. A ɲɛfɔ, an k'a faamu. N bɛ explication min di. Ne bɛ fɛ ka taa sɛnɛ kɛ, n ko n tɛ marifa ci tuguni, an ka du foro bɛ yen, k'a ka 2 miliyɔn di, an ka t'o kɛ, aw b'o kuma caya cogo di? Kassim, n ko foro bɛ baara ni minɛn dɔw de ye. O ye tiɲɛ ye. O minɛn ninnu, a bɛ se ka lasago cogo di ka d'i ma? A bɛ san cogo di ka d'i ma? Wari bɛ d'i ma cogo di k'i su i k'a san? K'a fɔ ko a wari dir'i ma, i bɛ boli, i bɛ taa yan fɛ, i bɛ nin kɛ tan. Kassim, n bɛ fɛ ka min f'i ye, nin wari ninnu, puce de b'a la quoi. An bɛ mun f'i ye, wari puce ma don dɛ. Cogo di? K'a fɔ k'e b'a ta k'a don da wɛrɛ fɛ ou bien cogoya wɛrɛ fɛ, o bɛ sɔn ka gɛlɛya baara la kojugu. Munna? A ɲɛfɔ, an k'a faamu, Abulayi. N bɛ explication fitinin dɔrɔn d'i ma. Parce que anw bɛ ka nin de kɔnɔ, aw tɛ ka marifa ci ta ye, anw t'o la tuguni, an bɛ ka nin musakama yɔrɔ in de kɔnɔ. Voilà, parce que aw minnu bɛ yen n'aw bɛ fɛ ka taa sɛnɛ kɛ, a n'aw minnu bɛ yen k'aw bɛ fɛ ka taa bagan mara kɛ. Pigeon mara kɔni. Awɔ, a n'aw minnu pigeon ma mara sa, an yɛrɛ b'a mara sa an yɛrɛ ye cogo sugu dɔ. O ye k'a kɛ daga kɔnɔ, pigeon wari ka ca o ma Kassim. Maintenant, a n'aw minnu bɛ yen k'aw bɛ fɛ ka voyage kɛ ka taa jagofɛnw san ka na. Maintenant, a bɛ dépend e min bɛ yen n'i nana kuma yɔrɔ, yanni mɔgɔw ka don armée la nin cogo la, u bɛ lasigi k'u ɲininka, k'an kɛ de moralité ni fɛnw k'u la. Kassim, i tɛ se ka nkalon tigɛ mɔgɔ minnu ye diɲɛ kɔnɔ, i bɛ bila olu de ɲɛkɔrɔ kuma la quoi. Mais i b'i gɛlɛya dɔrɔn, i kana zéro gosi quoi. N'i ye zéro gosi, i ye zéro gosi quoi. I t'a sɔrɔ. Awɔ, a b'i n'a fɔ sisan e ko ne kana kuma nin kan. Non, a bɛɛ sɛbɛnnen tɛ n bolo, a caman bɛ ka na bɔ yan parce que n bɛ min dɔn a la, n bɛ k'o de fɔ. Maintenant, ne nana kuma fɛn dɔ kan, n bɛ ka fɛn dɔ fɔ ko ne bɛ fɛ k'o kɛ, ne bɛ se k'o kɛ, ne yɛrɛ ma se k'o ɲɛfɔ yɛrɛ. O bɛ daminɛ yɔrɔ jumɛn ka taa da yɔrɔ jumɛn, ne t'o dɔn. Yanni i k'a fɔ ko n bɛ mangoro kari ka taa feere, ɛ, mun de bɛ kɛ sababu ye ni mangoro yɛrɛ bɛ se ka den fɔlɔ? E ma se k'o lakali. Mun bɛ se ka kɛ sababu ye ni mangoro yɛrɛ bɛ mɔ? E m'o fɔ ko fo ka mangoro kari dɔrɔn k'a feere. A baara ka gɛlɛn o cogo la n'a ma ɲɛfɔ. Maintenant, nin baara in kɔni bɛɛ bɛ yɔrɔ min na, wari fu dun Mali kɔnɔ, o de tɛ yen bilen. K'a fɔ n b'a dun ka tila ka taa n bolo jan ka dɔ wɛrɛ ɲini, o de banna nin ko in kɔnɔ. Ayiwa, dugudenw fana kan ka lafaamuya ko in na. I y'a kuma fɔ, n'o ye dugudenw ye, u jɔyɔrɔ kan ka bonya ka lafaamuyali kɛ k'a jira k'a fɔ an filɛ fɛɛrɛ min kan nin. Est ce que olu baara minnu kun daminɛna aw fɛ DDR daminɛ wagati, u bɛ sen na hali bi wa? Kuma tɛ kun fɔlɔw bɔlen filɛ nin ye. Baara min ne y'a ɲɛf'i ye, baara tɔ bɛɛ bɛ continuer tan fo ka DDR ban. Ayiwa, maaw ka ɲininkali fanba yɛrɛ ye min ye bi, fɛɛrɛ jumɛn sigira sen kan ninnu kana muruti, i n'a fɔ an delilen don ka mun ye san 2015, san 2017, k'aw to ko kiriwaya la dɔrɔn ka se ka kasaw cɛ ka taa n'u yɛrɛ ye ten? Kassim, i b'a dɔn, a tɛ komi ko mɔgɔ 2000 de y'a demandé k'u bɛ fɛ ka kɛ tenitigi ye, mais 2000 acceptera. Maa min y'a demandé, a ka ca ni 2000 ye kojugu fo k'a dama tɛmɛ. Mais 2000 min bɛ yen n'o o retenu na, enquête de moralité de kɛra olu la k'u lajɛ, u ka engagement bɛ cogo di, u pɛrɛnnen don cogo di, u ka kɛnɛya bɛ cogo di, u ka avenir bɛ cogo di, pour que ka se k'u intégrer. A tɛ comme DDR tɛmɛnen. N bɛ k'o de f'i ye, DDR tɛmɛnen ani ni DDR, différence ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Donc a bɛna na kura daminɛ sa quoi. Dɔ bɛ sen na, a ma ban o. 2000 de bɛ ka ta ɲɔgɔn fɛ. Ne ye Mali région 7 de f'i ye. Mali région 7 la, i ye dɔ de mɛn, i m'a bɛɛ mɛn fɔlɔ. I bɛna tila ka tɔw yɛrɛ fana ta mɛn kɔfɛ. Ayiwa, i bɔra yen yan, o kɛra novembre kalo tile 27 ye. O ni bi cɛ, ko caman kɛra. Caman kɛra. Nka an bɛ belebele kelen ta ka d'an ye, an k'i hakilila dɔn. Avril kalo tile 25 la, i ko ko don min tɛ bɔ maliyɛnw kɔnɔ fiyewu. E yɛrɛ ye mun faamuya don? Mun y'an kisi? Mun sera ka kɛ? Mun y'a to ko in a kura maliyɛnw fɛ, u wulila k'u jɔ, k'u cɛsiri, u m'u ka fanga bila hali don kelen, ka wuli ka jɔ cɛsiri fo bi? Parce que Ala de bɛ Mali fɛ, parce que jatigɛwale tigilamɔgɔw y'u ɲɛsin cogo min na Mali fan 14 ma, a tun fɔlen n'u ye ko le 25 Mali bɛ kɛ u ta ye. Mais n'i ye a lajɛ, an ka ministre d'État, général d'armée Sadio Kamara, Ala y'a miniji dɔgɔya kɛlɛ min na, o tɛ kɛlɛdennin ye. Mais an ye fɛn dɔ faamu maliyɛn ka jamana ko la, min mɔgɔw yɛrɛ tun t'a dɔn u yɛrɛ la. U ye nin ko in ta wagati min na ka ɲɛsin an ka jamana yɔrɔ caman ma, maliyɛnw bɛɛ funtenina ka dɔ fara u ka engagement kan. Mais Kasim, ni mankan ninnu bɔlen, nin ko in kɛlen, mɔgɔ ma fɔ mɔgɔ ye mun bɛ yen, mun kɛra. Bɛɛ kɔni y'i tulomada k'i ɲɛmada. U nana ye ko golomasiri tabaw ka yɔrɔ damadɔ bɛ yen ani jamana yɔrɔ damadɔ bɛ yen, ko binkannikɛ wale tigilamɔgɔw ye a ɲini ka dankari o yɔrɔw la. Min ye mɔgɔw tɔɔrɔ fo k'a dama tɛmɛ, ni o kɛra an ka minisiri min bɛ yen, n'ale tun y'a jira ni mago bɛ na n sɔrɔ so, ni mago bɛ na an ka ɲɔgɔn ye carré kɔnɔ, ni mago bɛ na n bɛ misiri kɔnɔ, ni mago bɛ na n bɛ se ka t'i nɔfɛ yɔrɔ bɛɛ, u ye ale bɔnɛ a ni na. A ye maliyɛnw tɔɔrɔ kojugu. Ninnu bɛɛ bɛ adamadenya kɛ. Famana ka sanga jigilen maliyɛn na ka Sadio ta. N'a ma kɛ yɛrɛ, a sanga ma kɛ an ka diɲɛlatigɛ kɔni kɔnɔ, an m'a ye. A dɔgɔ dɛ. Sadio ye a yɛrɛ di a ka sigida ma, a ka sigida kɔnɔ mɔgɔw ma, maliyɛn bɛɛ ma. Mais n'a fɔra ko o gɛlɛya de nana bɔ mɔgɔ dɔ la, mɔgɔ dɔw la minnu b'o sigida kɔnɔ, sigida kɔnɔ mɔgɔw vraiment ka dugawu k'u ye, Ala k'u kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. N'i ma sigida mɔgɔw ka engagement ye, n'i ma sigida mɔgɔw ka engagement faamu, i bɛ dimi mɔgɔ caman kɔrɔ sigida la, k'a sɔrɔ bɛɛ tɛ. Mais sigida mɔgɔw ye engagement min kɛ, u ye engagement min fɔ ani u ye min kɛ terrain kan, min tɛ hali kuma ye, mɔgɔw y'a dɔn ko tigatoli kelen bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ tiga bɔrɔ fa la, a b'o de bɔ a la, tiga bɛɛ tɛ. Minnu bɛ yen n'u o kɛra ko in sababu ye, mɔgɔ ninnu dɛmɛli sababu ye ka se ka dankari u la, sigida kɔnɔ mɔgɔ dɔw de fana y'o kɛ. U ye dankari pour que k'a jira ko sigida bɛɛ tɛ hakilina in kɔnɔ. Gɛlɛya in ye sigida mɔgɔ dɔw yɛrɛ fana sɔrɔ ka dankari mɔgɔ dɔw yɛrɛ fana ni na. An bɛ dugawu de kɛ ni sigida mɔgɔw bɛɛ ye. Minnu fatura, Ala ka hinɛ u la ka fara an ka général kan. Minnu joginna, Ala ka kɛnɛya d'u ma. Minnu bɛ yen k'u mago sara, yarabi a ma se bɛ Ala ye sira bɛɛ fɛ ka se k'u mago dilan. Mais n bɛ segin, n bɛ kuma dɔ f'i ye: mɔgɔ o mɔgɔ n'a ye ɲɔgɔn minɛ, n'aw ye kelen ye, Ala tɛ sɔn a ka tiɲɛ aw bolo cogo dɔ la. N'i ye Sadio ka mandiya lajɛ, ka Sadio ka engagement lajɛ, ka Sadio ka sinsinni lajɛ jamana ko la, ko nin ye Sadio sɔrɔ, i b'i yɛrɛ ɲininka. Mais n'i miiri, i b'a fɔ k'a ka dɔgɔ Ala yɔrɔ. Mɔgɔ n'i diyara Ala ye ka se hakɛ dɔ ma, Ala b'i minɛ a la, Ala b'i minɛ ka sɔrɔ i nege bɛ hadamadenw na. Mais n bɛ mun f'i ye, Sadio fatuni ni bi cɛ, a ye nin kura de don Mali sɔrɔdasiya la, wa a ye nin kura de don sɔrɔdasiw la, wa a ye nin kura de don Mali jeunesse la, wa a ye nin kura de don maliyɛnw na. Ninnu général tɔ ninnu y'u fara ɲɔgɔn kan. Sadio ka nin fagali kɛlen, saya in kɛlen, ka min yira, ka min kɛ, a tɛ se ka fɔ diɲɛ kɔnɔ k'i b'a fɔ ninnu ma ko général climatisé ou bien colonel climatisé. Modibo bɛ jogin yɔrɔ min na, wagati min na Modibo y'a kɛ kɛlɛ kan cogo min na, A n'a ka mɔgɔw y'u kɛ kɛlɛ kan cogo min na, Ala de b'a dɔn min kɛra. Wa n bɛ mun f'i ye, ninnu bɛɛ lajɛlen de y'u kɛ kɛlɛ kan ka yira ka mɔnɛ bɔ. Wa Ala sɔnna fɛnɛ, a kɛra. Détail sugu dɔw bɛ yen, an tɛ don o bɛɛ kɔnɔ, mais maliyɛnw k'a dɔn dɔrɔn, danbe ma jɛn n'a ye. Diɲɛ sira si tɛ yen min jɛlen don n'a ye. N'i fa ni fa wɛrɛ bɛ kɛlɛ la, i ka laɲini kan ka kɛ mun ye? I fa ka se sɔrɔ. N'i ba ni ba wɛrɛ bɛ kɛlɛ la, i ka laɲini kan ka kɛ mun ye? I ba ka se sɔrɔ. Min ye an sɔrɔ nin ye, an kana fɔ an b'a commenter cogo la ka d'a kan a digira an na cogo min na, a tun man ka kɛ, mais n'a kɛra, anw b'a bila yɔrɔ dɔ la Ala ka minɛn kɔnɔ. Kasim, ni yan kɛra polisiso ye, ni mɔgɔ dɔ ye polisi fini don ka na polisiso kɔnɔ, mɔgɔ mɔgɔ bɛ sigida kɔnɔ ani mɔgɔ min bɛ da la, a caman na olu bɛ sɔn k'a fɔ ko wayi, polisi dɔ a bɛ ka na polisiso la. Ninnu y'u kan filɛ cogo min na ka min kɛ, n'Ala sɔnna, nin fana ye leçon wɛrɛ ye. A bɛna bɔ halisa, toujours a bɛ ka b'u ye minɛ fɛrɛnin na, wa a bɛ b'u ye minɛ fɛrɛnin na. Ala k'an ka jamana kisi, Ala ka jamanadenw kisi. An b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Merci. I nali la kɛnɛ kan ka se ka na nin bɛɛ fɔ. Ma tɛ DDRQ ta na sira fɛ, faamuyali caman kɛra la bi. An b'a fɔ sa ko an ka bi maa welelen, o tun ye El Hadj 2026 Abulaye Fofana, n'an b'a wele ko 120. Ale bɛ baara kɛ ministre général de corps d'armée Michel Wagué ka baarakɛyɔrɔ la. Ministre d'État fɔ, ministre d'État. Ah, ministre d'État. Awɔ, yɔrɔ fɔ. K'o fara a kan. Voilà, i b'o yɔrɔ fɔ, i bɛ segin a kan, i bɛ ministre d'État. Général de corps d'armée, ministre d'État. I b'a fɔ. Les les i t'a to n yɛrɛ k'a fɔ. A fɔ, e k'a fɔ. Voilà. Ne tɛ s'a fɔ cogo la. Ee, anw ma wala anw ye. Ayi, o tɛ, ayi jɔ, parce que n'a ma fɔ ka ɲa, a man ɲi, parce que i bɛ se ka dumuni dilan cogo di, i t'a fɛnw dafa. Ɲɔgɔnlɔn k'a la. Voilà. A fɔ ka na. Les ministres d'État, général de corps d'armée Ismaël Wagué, le plus haut gradé de l'armée de l'air 1976 à nos jours. Ayiwa, an b'i fo. K'i yɛrɛ fana fɔ kosɛbɛ. I fo fana. Falaye Keyita y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ. N'Ala sɔnna ma, sini nɛgɛ kanɲɛ 9, an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan. 120, ale bɔra Makan, min ye El Hadj VIP don. An b'a fɔ ka waleɲuman dɔn, ka minisiriso baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo, Ismaël Wagué n'a ka maaw, k'u bɛɛ fo. N yɛrɛ terikɛ bɛ yen, n'o ye Segu Boli ye, n b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn minisiriso in ale kɔnɔna na. A k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba AC.